An ka foli bɛ Bamako News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen k'u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ko Mali kɔkan. A kɛ ni a ka wagati cogo ye k'a fɔ aw ye aw bisimila an ka kunnafoni sendimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna k'a kɛ ni EAC jamanaw ka lakana baaraw ye. Olu kɔni ye mugujugu jigi Banbaci tigilamɔgɔw ka dagayɔrɔ 15 kan ani u ka minɛ caman kan. An ka Mali marabolo dɔw la min bɛ tali kɛ Mopti marabolo kɔnɔna ani Sikaso marabolo kɔnɔna la. Ko nin baara ninnu kɔni kɛra jumadon avril kalo tile 4 san 2025 ni kibaruya sɔrɔla EAC finitigiw fɛ min y'a to u ye bɔnɛ banfula don terroriste ninnu caman kunna. Ko laseli kɛra sibiridon avril kalo tile 5 san 2025 finitigiw ka kunnafoni soba ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Diop ye. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunun karidon n'o bɛnna avril kalo tile 6 ma san 2025 tasigila kɔni kɛra ka ɲɛsin Amadu Bagayogo ma ni o ye an ka Mali artiste ba ye. An ka mabɔw caman kun bɛ sugo kɛnɛ in kan ni o dɔ ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka diinɛ kow ma ni o ye ministre des affaires religieuses ye ani a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri min ka baara bɛnnen don an ka seko ani an ka dɔnkow ma. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u dusuba kasalen don kosɛbɛ ni cɛba in ka banni na. Ni jɛnɛjɛ in sigili kɛnɛw hukumu kɔnɔna la kuma caman nana a ka tasibilaw labanw kɛ ka ɲɛsin Amadu Bagayogo ma i n'a fɔ a balima siraw, teri siraw, jɛɲɔgɔnya siraw a n'a baarakɛɲɔgɔnw olu bɛɛ nana u ka folikan labanw kɛ u ka a bilasira ka taa dayɔrɔ laban na. An ka Mali sanfɛ kalanso ka lafaseli jɛkulu olu y'a yira k'a fɔ ko baarabila min tun bolodalen don u fɛ ko o na to senna ka bɛn bi tɛnɛ ma avril kalo tile 7 san 2025 u ye ni laseli yɛrɛ kɛ bataki la min carina u fɛ avril kalo tile 5 tɛmɛlen san 2025 u ka baarabila in yɛrɛ a na mun ka bɛn heure 44 de ma i n'a fɔ u tun y'a fɔ cogo min na ka a daminɛ avril kalo tile 7 la ka taa a bila a tile 12 la san 2025 u ka baarabila in ɲɛbila sɛbɛn na ni o ye préavis de grève ye. Baarabila in kɔni na to senna u fɛ fo ka taa se u ka laɲiniw sabatili ma. Mali jamanaw ye damakasili sɛbɛn don diɲɛ seleke 4 fangabondow la ka ɲɛsin Algérie jamana ma ka sanga ni u ka kɛlɛkɛ wale dɔw ye min ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ. Bi tɛnɛ avril kalo tile 7 san 2025 furancɛla fanga wasabulon CNT olu ka sigiba n'o ye session ye min bɛ kɛ avril kalo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɔrɔw bɛna dayɛlɛ a b'a yɛrɛ ɲɛmaya talen don k'o di furancɛla fanga wasabulon CNT ma ɲɛma ma général de corps d'armée Maliki Jawo ni kɛnɛ yɛrɛ bɛna masiri ni an ka jamana mabaw ye fo ka taa se jamana wɛrɛw yeli ma kɛnɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛna ye kɛnɛ in kan ka taa se forobatɔw ma o ni maba wɛrɛw o hukumu kɔnɔna la kɛnɛ in baaraw kumaba de bɛna kɛ min ye o de ye furancɛla fanga wasabulon CNT ma ɲɛma ale ka kɛnɛ dayɛlɛli kumaw ye a bɛna walawalali kɛ u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw n'o ye intersaison ye ka a daminɛ janvier kalo kana bila mars kalo in na u ye baara minnu kɛ o kɔnɔ a bɛna o ɲɛfɔ jama ye o kɔfɛ a bɛna a da don session min bɛ kɛ ni o ye lasigiba in ye o baaraw la ko o fɛnɛ walawala hali bi a ka kumaw kɔnɔna la furancɛla fanga wasabulon CNT ma ɲɛma a bɛna a da don sariya kisɛw minnu votera u fɛ olu la ko olu fɛnɛ walawala olu yɛrɛ bɛna basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la walima olu yɛrɛ bɛna boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka jamana sariya sunkuraw ma ani fo ka taa se an ka sɔrɔw yakubayali ma. Ni nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sentelemaw na aw ni ce aw ka ɲɔgɔnmadani ani aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ waati ye.